wakadana dalilanka biye tenaye septembre kalo kile duru samba fla ani mukan fla ni aka don kibaru wati sele don kibari mu mina lasi awma yeli vision sanfɛ don kibaru konna la aka bakurbo olu ye yasa ka se ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma ko o fanga bonya Mali ale ni Burkina jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ Burkina jamana ɲɛma ale ye taama kɛ ka na Mali la an bɛna an da don la an ka don kibaru kɔnɔna la ka fara kan maa 49 ni o ye Côte d'Ivoire finitigi la ko olu min n'olu nana Mali ɲɛmɔgɔw fɛ n'a dar'u kan yɛrɛ ko u ye mercenaires ye ayiwa Mali ɲɛmɔgɔw fo ka taa se kiiritigɛlamɔgɔw ma olu ye baara min kɛ ka bɛn n'o ye an bɛna ɲɛfɔli kɛ o fana la ka fara o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kan an bɛ taa jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa n'o o ye Côte d'Ivoire jamana ye ayiwa n y'a fɔ cogoya min na maa 49 in olu ka kuma tɔ ka se ka o jala bɛɛ latigɛ cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taa Faransi jamana yɛrɛ kɔnɔ wulikajɔ min n'o olu bɛ sen na yen bi Faransi ka denw yɛrɛ fɛ ani Faransi yɛrɛ jamana ni n'o ye Irisilakaw olu ka lasigiden min bɛ nin nɔ u ye hakilina min ta ka se ka o ɲɛfɔ Faransi ɲɛmɔgɔw ɲɛna an bɛna an da don ninnu kelen-kelen la ina kuma y'a fɔ cogoya min na yasa bolodi ɲɔgɔnma walima tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ale ni Burkina jamana ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa sigiɲɔgɔnya min fana bɛ Mali ni Burkina jamana ni ɲɔgɔn cɛ ani anw bɛɛ lajɛlen bɛ waati kelen min kɔnɔ n'o ye cɛmancɛla fanga ye o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ bi jamana ninnu bɛɛ lajɛlen u ka laminilen bɛ ni banbaaciw yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ ye yasa ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen tigɛ olu la ayiwa Burkina jamana ɲɛma a y'a laɲini ka na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ yasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni a balimakɛ a n'a baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye Mali yɛrɛ kɔni ɲɛma ye bari a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na jamana fila ninnu i na komi an y'a fɔ cogoya min na ayiwa u bɛɛ lajɛlen ka ɲinita ye kelen a bɛ bɛn olu ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ min ye gɛlɛya ninnu olu dala bɛ se ka lakuru cogoya min na a ka ja cɛncɛn ka jamana ninnu a kelen kelen yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na a y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni nana taama in na Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka taama in yɛrɛ kɔni senfɛ i na komi an y'a fɔ cogoya min na nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen waati min na n'olu bɛ se k'u ta mɔgɔba minnu bɛ jamana ninnu na ka se ka mɔgɔ ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen kuma fɔ cogoya min na bari ka d'a kan jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kelen wa u bɛɛ lajɛlen kɔni olu bɛ kɔlɔlɔ kelen kɔnɔ nin waati in na a yira k'a fɔ kɔni laɲini fɛnɛ waati tɛmɛnlenw na i b'a ye Burkina fo ka taa se Niger jamana ma olu ka minisiriw yɛrɛ tun y'a laɲini min ye ka se ka Mali yɛrɛ jamana u bɛ se ka segin na cogoya min na G5 Sahel kɔnɔna la n'o ye cɛncɛnkan jamanaw olu ka finitigiw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn min kɔnɔna la yasa Mali ka se ka segin kɔnɔna la cogoya min na tɔn min yɛrɛ ni Mali bɔra la ka bɛn ni mai kalo yɛrɛ kɔni cɛmancɛ yɛrɛ halisa a ye a ka kuma tɔ laban ni a ye mun fɔ ko olu yɛrɛ kɔni taama ni Ala sɔnna a ma kunnafoni y'a jira k'a fɔ Mali yɛrɛ ta kɔ tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa Damiba n'o ye Burkina yɛrɛ jamana ɲɛmaa ye a bɛna taa Côte d'Ivoire jamana kan yasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya k'o kɛ ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye kunnafoni nin bɔra n'o ye Burkina ɲɛmaaso yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a fɔ o de kɛra dansigilen a ka taama la taama min ni a b'o kuncɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa a bɛ taa bila n'o ye anw ka pankuru jigi kɛnɛ la Mali yɛrɛ jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Assimi Goïta faralen kɔ ka la anw ka baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen nɔ n'o ye an ka institution ye olu ɲɛmaa ninnu yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nɔ ladɔnnali ka d'a kan tuguni mun ye assemblée yɛrɛ kɔni assemblée yɛrɛ kɔni ni ɲɛmaa n'o ye wasabulon ɲɛmaa ye ayiwa ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni yɛrɛ tun bɛ taama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔfɛ yasa ka se ka kunnafoni tɔ dafa ladini y'a jira k'a fɔ tuguni n'u ye ka se ka Burkina jamana ɲɛmaa ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale kɔni nana fanga la ka bɛn ni janvier kalo tile 24 ye ka bɛn ni Burkina jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ ye n'o taara laban fanga jaso yɛrɛ kɔni na ayiwa donc a bi taama ninnu kɔni kɛra a laɲini ye jumɛn yasa banbaaci wale olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ farafinna jamana ninnu yɛrɛ kan halisa ka to ni kunnafoni ye o kunnafoniya kelen na Burkina i b'a ye bi an bɛ waati min na a bɛ fɔ mun ma ko pick-up n'o o ye pick-up 20 ye ayiwa o kɔni minnu a sɔngɔ bɛ t'i jɔ fɔ miliyɔn 400 yɛrɛ kɔni na CFA wari la i b'a ye k'a fɔ o de kɔni dira n'o ye Burkina gendarme fo ka taa se u polisiw yɛrɛ kɔni ma ka bɛn ni jumadon ye septembre kalo tile 2 san 2022 nka fɛn minɛn ninnu kɔni mun dir'u ma n'o ye mobiliw ye kɔni dira Allemagne jamana de fɛ laɲini ye jumɛn tɛgɛdi ɲɔgɔnma ni teriya minnu bɛ Allemagne jamana ale ni Burkina yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o kɔlɔsi cogoya min na ani kɛlɛ jugu min n'o ye banbaaci kɛlɛ o mun fana bɛ sen na ka se ka o fana ɲɛ ka se ka sɔrɔ la cogoya min na halisa Burkina tuguni i bɛna ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na u ka dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Setanga ni ale yɛrɛ gɛlɛyaba tun bɛ dugu in kan wulikajɔ tɛmɛnlenw na an y'a ye k'a fɔ dugu in ye kɔlɔlɔba sɔrɔ banbaaciw kɛra a sababu ye ayiwa bi an bɛ waati min
mina Burkina finitigu olu ka wuli ka jɔ anu ka sebaya o kɔni o kɛra sababu ye bi an bɛ waati min na se t'an ka yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa jamanadenw u nisɔndiya u bɔra k'u yira fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na bari ka d'a kan sugulataw fo ka taa se u ka baara wɛrɛw ma u sera k'olu baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ halisa i b'a ye k'a fɔ Mali kiri kɛlɛmaw minnu bɛ kiriko yɛrɛ ɲɛma u y'a jira k'a fɔ adamadenya yɛrɛ gasi yɛrɛ na a kama ayiwa maa 49 min n'olu ye Côte d'Ivoire finitigi ye olu mun nana Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni nacogo ma d'u la fo ka taa kɛ Mali yɛrɛ ɲɛmaaw ye jalaki bin u kan k'u kɛ mercenaires ye hakilina jiginna ninnu nana ka bɛn juillet kalo tile 10 waati ma san 2022 ayiwa u n'u bolofɛnw olu de kɔni nana Mali la n'o ye maramafɛn juguw ye ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ ninnu nali ni a ɲɛ ma se ka foyi ma se ka sɔrɔ a la ni kun yɛrɛ kɔni ma don a la a b'a jira k'a fɔ u nali min kɛra a bɛ dɔw y'a jira k'a fɔ a bɛ se ka fanga jaso a bɛ se k'o kofɔ dɔw y'a jira k'a fɔ wale jugu ka se k'o ta k'o ɲɛsin Mali yɛrɛ jamana ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɔ a la ayiwa mun ye basigibaliya ye ka ɲɛsin ka ko o ka kɛɲɛ n'o wale fɛnɛ ayiwa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ye ni kibaruya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kama Mali ɲɛmaaw fɛnɛ y'u ka ko ta k'a di kiiri tigilamɔgɔw ma ayiwa olu ka sɔrɔ ka tɛgɛ da u kan n'a bɛ fɔ mun ma ko mandat de dépôt o mandat de dépôt yɛrɛ kɔni kɔnɔna la adamadenya gasiw n'a ko ani adamadenya hakɛw ani a ko caman kama bonya ani bonyamasigi yɛrɛ kɔni kama ayiwa ani hinɛ o yɛrɛ kama Mali ɲɛmaaw fo ka taa se kiiri tigilamɔgɔw ma olu yɛrɛ kɔni y'a lajɛ ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan hakilinaw faralen ɲɔgɔn kan u sɔrɔla ka n'o ye ka sabali ka min ye balimamuso saba n'o mun tun bɛ sɔrɔdasi ninnu yɛrɛ kɔni cɛla ka se ka yafa ko olu ma cogoya min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu ma o dɔ ye Bagayogo Awa Bamba Sita ale ni Bledu Kanga Badu Adel n'u muso saba min tun b'o cɛla ayiwa Mali ɲɛmaaw fo ka taa se Mali kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma olu sɔnna k'u tɛgɛ bɔ ni muso kofɔlen ninnu kan yaasa ka yafa k'olu ma yaasa k'u tɛgɛ bɔ ni muso kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni kan cogoya min na halisa an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kibaruya la min ye u ka directeur ministre min bɛ ni ale yɛrɛ ye Fidel Sarasoro ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min b'o olu ni Mali yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bi ko gɛlɛya in i b'a ye k'a fɔ a bɔra n'o ye ɲɔgɔn faamuyabaliya ayiwa ani ɲɔgɔn faamuya an b'a fɔ ten ɲɔgɔn faamuyabaliya ani ko dɔw dafabaliya olu de nana kɛ gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔni sababu ye o kama a y'a jira k'a fɔ olu kɔni b'u ka nimisa yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jira bi Côte d'Ivoire jamana min don kɔni balimaya ni sigiɲɔgɔnya min b'u ni Mali cɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ko ka se ka to olu ni Mali yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o kama u y'a laɲini laɲini min kɛra Mali fɛ fo ka taa se diɲɛ kɛlɛyatɔma min n'o u ka bolofara min bɛ n'o ye MINUSMA ye ayiwa kɛlɛcɛw bɛ taa ni ka segin min ko o minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Mali y'a laɲini cogoya min na fo ka taa se diɲɛ kɛlɛyatɔ yɛrɛ ma olu yɛrɛ kɔni tɛna o sariya kɔni sɔsɔ u bɛna baara kɛ n'o hakilina yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye u bɛ baara kɛ n'o ye bari ka d'a kan bɛn ni kɛlɛya ni sigiɲɔgɔnya ale ni balimaya u b'a fɛ ka o kolo sinsin halisa olu ni Mali yɛrɛ jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o kama Côte d'Ivoire jamana u y'a laɲini k'a fɔ tuguni mun ye kuma ɲɔgɔnya ye olu ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min n'a bɛ se ka taa jamana ninnu bɛɛ lajɛlen olu ka nafa sɔrɔ sira de fɛ kɔni cogoya min na olu bɛna fɛɛrɛw kɛ yaasa o kuma ɲɔgɔnya o bɛ se ka don Mali ale ni Côte d'Ivoire cɛ cogoya min na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka damu sɔrɔ sigi yɛrɛ a fɛnɛ a bɛ se ka kɛ hɛrɛ la cogoya min na ayiwa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ yaasa an bɛ se ka bɔ olu kɔnɔ basigi o fɛnɛ o bɛ se ka nati cogoya min na halisa an bɛ to Faransi an bɛ taa Faransi kibaruya la n'o o ye jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye fanga ɲinitɔn ye n'a bɛ fɔ mun ma les patriotes olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'a kɛra ka bɛn septembre kalo tile 3 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a laɲini tun ye jumɛn ye k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaa ye ayiwa u ka tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ u ka kumakan min bɛ yen n'a bɛ fɔ min ma ko Frexit n'ale yɛrɛ fana bɛ tali kɛ i n'a ko Brexit la a kun ye mun ye Faransi olu ka bɔ OTAN na Faransi u ka bɔ n'o ye u ka kɛlɛyatɔnba min fana bɛ yen n'o ye Union européenne ye Faransi ka bɔ olu yɛrɛ fana la u ma da o dɔrɔn ma dɛ u y'a ɲini Faransi jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Emmanuel Macron a ka fanga bila yɛrɛ pepepo ka bɔ fanga la jɛkulu min don n'an y'a fɔ fanga ɲinitɔn don n'a bɛ f'u ma ko les patriotes a ɲɛmaaya yɛrɛ minɛlen bɛ jɔn fɛ Florian Philippot ale kɔni ye Faransikaw k'olu fara ɲɔgɔn kan dununba ani tamaw u y'olu kɔni gosi ka bɔlɔnbaw minɛ ayiwa min yɛrɛ n'a daminɛra place de la Bourse taama ninnu yɛrɛ kɔni daminɛra yen nɔ nka kumakan girinnen de bɛ taama ninnu la o ye Frexit n y'a fɔ ale kɔrɔ de ye Faransi ka bɔ n'o ye Union européenne ye nanzara jamanaw ka kɛlɛyatɔn fo ka taa se OTAN ma nanzara jamanaw ka kɛlɛkɛcɛw minnu b'o olu kɔnɔ ayiwa u ka kumakan yɛrɛ kɔni kun ye nin de u ka jamana ka bɔ nin na u ma da o dɔrɔn ma u y'a jira k'a fɔ fɛnɛ ayiwa Macron n'o ye u ka jamana ɲɛmaa ye bi a ka bɔ olu ka jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya la ka ɲɛmaaya bila pewu nin kɛra u ka laɲini ye taama ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la
alisa an bɛ to Faransi o jamana kelen kan mun ye Chinois olu ka lasigiden min bɛ Faransi ale yɛrɛ kɔni ye jalaki ta ka bin Faransi ɲɛmaaw kan bari ka d'a kan n'o o ye bɛnkan min b'o olu ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ani taa ɲɔgɔn fɛ o baara min b'olu ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko Faransi ye gɛlɛyaba de kɔni don o la k'o tereke ayiwa tereke mun kɛra a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ bi i b'a ye k'a fɔ Chinois jamana ale ni n'o ye l'Amérique jamana ye gɛlɛya kɔni ni fila tɛ kelen yɛrɛ kɔni bɛ jamana fila ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bi o gɛlɛya min bɛ yen nin nɔ Chinois jamana y'a ɲini Faransi jamana fɛ ayiwa yani a ka tugu dɔw ka kun tilenna kɔ a kun ka di olu ye olu ka wuli ka kow ɲɛɲini ka sɔrɔ ka maa min ni o bɛ tiɲɛ kan ayiwa n'a sɔrɔ a ko bɛ jalatigɛ cogoya min na ka sɔrɔ ka tugu o cogoya la nka olu nana ye Faransi yɛrɛ kɔni nana ka tugu n'o ye Amérique jamana kɔ ayiwa ka sɔrɔ a yɛrɛ kɔni ma a ɲɛɲini a tɛna a ɲɛɲini fɛnɛ yaasa k'a ɲɛdɔn ayiwa kun ye mun ye nka o mun wale n'o o kɛra Faransi jamana yɛrɛ kɔni fɛ a ye n'o ye Chinois jamana a y'olu yɛrɛ kamana kɔni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen gan ayiwa u dusuma kasira o kama u ka lasigiden min bɛ Faransi ale fana y'a a ka jamana u ka dusuma kasi ka se ka o yira n'o ye Faransi a ɲɛmaaw la cogoya min na ni ne fana bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlen na an b'a fɔ tuguɲɔgɔnko min n'a b'o kɛla ni anw ye a k'o jidi halisa ja ninnu a k'u cari diɲɛ fan tan ni naani bɛɛ lajɛlen na yaasa kunnafoni o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ne b'a fɔ a k'an bɛn